jouer kalo tile 10 ani saba ye san 2020 ani kelen aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la aw tun sigilen bɛ k'aw ka kunnafoni min makɔnɔ Malikunafoni.net ale jabarani sanfɛ ni ye o waati seli a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi an ka jamana marabagaw ni sogofeerelaw ka syndicats tun kelen don ka bolonɔbila sɛbɛn kɛ min ni a baaraw bɛ daminɛ kunu juillet kalo tile 12 san 2021 ani kelen n'o de tun ye ka dɔbɔ sogo ale sɔngɔ la Bamakɔ ni a lamini a kɔni yirala k'a fɔ ko kunu sogofeerelaw u kɔni ma nin bolonɔbila sɛbɛn ni ka bɔ a sira fɛ sogo min n'a kilo tun kan ka feere sefa wari 460 la nka halisa sogofeerelaw u bɛ ka feere sefa wari 600 sogo sannaw olu kɔni ye u ka nisɔngoya ni ka a yira kunu kosɛbɛ k'a fɔ ko sogofeerelaw olu kɔni ma u ka waleya ni ka bɔ a sira fɛ sogofeerelaw ka syndicats olu fana y'a laɲini sogofeerelaw fɛ ko u ka se ka bolonɔbila sɛbɛn ni ka a bɔ a sira fɛ. Gawkaw fɛ yen juillet kalo tile 12 san 2021 ani kelen a yirala k'a fɔ ko bolimafɛn belebele dɔ n'ale wele nanzarakan na ko camion ale de kɔni tun falen don kosɛbɛ saga la min n'a tun bɛ ka kunda an ka faaba kɔnɔna o kan ka o duguden dɔ olu de kɔni ye nin bolimafɛn ni ka o kɔfɔ ka dugu marabagaw ye douanza marabagaw olu kɔni ye bolimafɛn ni o ye camion ye ka a minɛ ka saga ninnu ni ka u bɔ a kɔnɔ ka sababu kɛ k'u tun bɛ ka saga ninnu ni ka feere an ka faaba o kɔnɔna la seliba ale hukumu o la u kɔni ye saga ninnu ni ka bɔ bolimafɛn kɔnɔ a kɛra yɔrɔ min na sa o de ye Nunbori bore ale ni douanza ni ɲɔgɔn cɛ. An bɛ to Gawo halisa nka an bɛ taa Burɛmu kɔnɔna la sa bingani wale taara ni ka bolimafɛn dɔ ka o sɛgɛrɛ juillet kalo tile 10 san 2021 ani kelen a kɛra sababu ye ni ka maa kelen ka o bɔnɛ a nin na u ka fɔlɔ sa ko bolimafɛn ale kɔni tun bɛ ka i kunda Gawo de kan ni maa manɔfɛntigi cɛ 4 u ye bingani wale ta ni ka sɛgɛrɛ a kɛra dugu min na sa o de ye Bariya ale ni Burɛmu ni ɲɔgɔn cɛ sa kilomɛtiri 10 bɔɲɔgɔnko o de don maa 6 de tun bɛ bolimafɛn ale kɔnɔna la a maa 6 la sa bolimafɛn bolila u ye ale de kɔni faga ni marifa ye. Ekɔlidenw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu bɛ yen ni ale bɛ wele ko ayem maaw ni an ka jamana marabagaw kɔni sigira ka kuma in yɛrɛ kɔnɔna la sa a yirala k'a fɔ ko u ye bɛnkan kɛ ayem yɛrɛ min ni ale kun kelen don ka baara bila ni ka o boloda juillet kalo tile 12 ka taa se a tile 14 ma san 2021 ani kelen o kɔnɔna la o kɔni bɔra a dɔgɔkɔrɔ. An bɛ taa kɔkan kibaru la Afrique du Sud kaw ka jamana o kɔnɔna la ni wagati in na a gannen don kosɛbɛ Afrique du Sud dugu o kɔnɔna la a bɛ tile 4 bɔ bi bingani wale kɔni cayalen bɛ a kɔnɔna la ka sababuya kɛ Jacob Zuma ni o ye Afrique du Sud kaw ka jamana ɲɛmaa kɔrɛ ka ale kɔni minɛna ni ka a datugu a mafɛnmaw olu kɔni bɔra ni ka u ka nisɔngoya ka o yira kosɛbɛ u ye yɔrɔw ni ka olu tiɲɛ ka mɔgɔw bolofɛnw caman ka olu fana tiɲɛ a kɛra sababu ye sa ni ka maa 6 bɔɲɔgɔnko ka o bɔnɛ ani na sibiri tɛmɛnen o la u ka jamana ɲɛmaa ni o ye Cyril Ramaphosa ye ale kɔni kumana jabaraniso la min n'a yira k'a fɔ juillet kalo tile 12 ko maaw ka hakili sigi ani a ye u ka wolomasiri ta bɔ n'o y'u ka ba polisilakaw ye k'a f'u ɲɛna ko u ka hakili lajɛ a ko la. K'a tuguni Français ka jamana o kɔnɔna Français jamana ɲɛmaa n'o ye Emmanuel Macron kunu suro ale kɔni fana kumana jabaraniso la min ni a ye weleweleda bila nanzaraw ma k'a fɔ ko coronavirus boloci baara mun ni a bɛ sen na u ka jamana kɔnɔna la maaw ka bɔ ni ka taga u ka coronavirus bolociw ni ka olu kɛ walasa coronavirus bana ale bɛ se ka ɲɔngiri u ka jamana kɔnɔna la cogoya min na. Malikunafoni jabarani lajɛbɔ aw kulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni de bi ni k'a da aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan n'Ala man ka jɔnya an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.